Sini ala tɔgɔ ye ala min ye dali kɛ n'a bɛ fagali kɛ an y'a fɔ a ye an ka alifabe nɔfɛ dɔ tugu de don an bɛ alifabe min yɛrɛ an balimaw la an bɛ fɛ bɛɛ k'a kalan kan n'i tɛ se k'i ka kan sɛbɛn i tɛ foyi de ɲɛnama a bɛ n'a fɔ i ye fu de kuwa o de la an ye dusu ta ka nin kan ninnu bɔ a ye sabala k'a kalan wala ni alifabe an sela min ma sisan an sela ŋa de ma n'i ye a fara nin kan a bɛ kɛ ŋa ye n'i ye i fara kan a bɛ kɛ ŋe ye n'i ye e fara nin kan a bɛ kɛ ŋɛ ye n'i ye e fara nin kan a bɛ kɛ ŋe ye n'i ye u fara ŋa kan a bɛ kɛ ŋu ye n'i ye o fara ŋa kan a bɛ kɛ ŋo ye n'i ye aw fara ŋa kan a bɛ kɛ ŋɔ ye maintenant sisan an bɛna kalan aw k'a faamuya parce que n'i m'a kalan mɔgɔw b'a fɔ ko n bɛna fɔ manamana ko de don nin de ye ŋana ye ŋana i m'a ye ŋanama ŋana yɛrɛ yɛrɛ i m'a ye ŋinimi ŋanama o de ye nin ye ŋira a bɛ se ka kalan ten ka d'a kan pour que a ka se ka démarrer o kama an y'a kalan ten quoi ŋira a bɛ se ka kalan ten e b'a faamuya hali n'o tɛ kan ye walasa alifabe nin ka se ka démarrer o de la an y'a sɛbɛn ten nka dɔw bɛ taa bɛn fɛn dɔ ma an ye minnu dɔn an b'o tɔgɔ sɛbɛn a la voilà nin fɛnɛ filɛ i m'a ye ŋini ŋɔnɔ an b'a fɔ korokara de ma an ka jamana na ni ma fili u b'a fɔ o ma ko ŋini ŋɔnɔ ani fɛn minnu bɛ yɛlɛma jɛnɛ mara kɔni na an b'a fɔ ŋini ŋɔnɔ ye fɛn min bɛ yɛlɛma quoi an denmisɛnnin ma an mɔmusow b'an siran ko ni i taara nin yɔrɔ la ko ŋini ŋɔnɔ b'i minɛ voilà nin ye ŋɛrɛsɛ ŋɛmaya wala ni an sera ŋema ŋirese ŋemu fila ŋelu o bɛɛ ye fɛn dɔw tɔgɔ ye hali n'an t'o dɔn an sera ŋuma aw kɔni b'o dɔn a bɛ ŋuma dɔn ŋuma kɔnɔ a b'o fɛnɛ dɔn kɔnɔ dɔ bɛ ko ŋuma kɔnɔ den a b'o dɔn ni an sera o ma ŋolo i m'a ye ŋolobi parce que a bɛ ŋo de la ŋolobi i m'a ye ŋolo bifini donc o de ye nin ye yiri dɔ b'a ko ngolo waaye bin de don u b'a wele ko ŋolo donc o tɔgɔ de ye nin ye nin ye ŋɔnɔ ye ŋɔnɔ o ye anw ka jamana ɲɔbilanan de ye ŋɔnɔ i y'a faamuya voilà nin ye ŋɔmɔ ye i n'a fɔ yiri ŋɔmɔ yɛrɛ yiri ŋɔmɔ yɛrɛ ŋɔmɔ finman yiri ŋɔmɔ finman yiri ŋɔmɔ yɔrɔ min filen don donc ŋɔ an y'a démarrer ne nin ye walasa a bɛ se ka kalan komi an ma sigi ka a jateminɛ bɔ kɛ mais a démarrer kun ye walasa kan yɛrɛ bɛ se ka démarrer n'a ye wala a bɛna fili minnu sɔrɔ a la kuma cogoya fɛ o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ o fɛnw de y'an jɛ k'a fɔ n'i bɔla ŋa la ani ŋu na ŋa bɛ fɛn minnu fɔ joona ani ŋɔ i b'a sɔrɔ o fɛnw sɔrɔ man di donc an ye hakili yɔrɔ minnu sɔrɔ an y'o de sɛbɛn an bɛ foli d'aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye wasalaamualeykum warahmatulahi wabarakatu a balimakɛ Bayini Konate nin ye sɛbɛnni kura de ye aw bɛɛ lajɛlen k'a kalan n'a y'a kalan a bɛna nafa sɔrɔ a la sabula a sigilen bɛ dolo kan a sigilen bɛ hindi kan i b'a dɔn jateden minnu bɛ mago ɲɛ mɔgɔ ye a sigilen b'o bɛɛ kan n'an tilala nin na a bɛna don a bɛna baara kɛ ni hindi ye yɔrɔ min an b'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na wasalaamualeykum warahmatulahi wabarakatu